Vive Ségou. Vive le Mali. Vive l'unité retrouvée de mon peuple. Vive l'Afrique. Sur ma gauche, vous avez mon fils et mon père en même temps. Adama Keïta. Kora. Aussi, un maître d'Ungoni, un autre fils, Assaba Dramé. An filɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mabakɔrɔ ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn. Bi ye sibiri ye tubabukalo tile 27 san 2024 janvier kalo an b'o la tubabuw fɛ yen min ye arajabakalo ye an bɛ o de la nin waati na silamɛ diinɛ maaw fɛ yen. Bi an ka kibaruya bɛna tali kɛ min na o ye farikolo ɲɛnajɛ 8e de finale olu bɛ daminɛ bi kɔnɔwarikaw fɛ yen. Zɛgliw ko yɛlɛma donn'u ka ko la ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna a ko joueurs ka prime de sélection an'u ka prime de qualification ani encadrement ta k'a bɛɛ lajɛlen wari cir'u ma u ka comptes kɔnɔna na ka kɛ ni jamanakuntigi u ka laɲini ye laɲini min b'a to warimugu ti cɛ tuguni ka yaala ka taa CAN kɛnɛw ka Mali tɔgɔ la. Douanelakaw olu bɛ se wari ɲini na yaasa ka jamana wagande fa ɲina u kan ka baaraba minnu kɛ dantigɛli kɛra o la. Douanelakaw olu yɛrɛ ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ni o ye journée mondiale de douane ye Mali kɔnɔ yan a ɲɛnɛmayara Samankɔkaw fɛ yen. Ministre Sanu ale tun bɛ a kɛnɛ kan ka taa se douane ale directeur général ma ani douane baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen min kɛra o kɔnɔna na an na o fɔ. Kɔkan kibaruw la CEDEAO ale dɛsɛra ka pankuru sɔrɔ ka taga Nizɛrikaw fɛ yen min ye an yɛrɛ fɛ yan sa Mali Algérie Mali a ko bɛ sen na hali bi. Bamananw ko bolikuma dɔn ka fisa an sen ka di ye n'i ye bolokuru kɔni guwanen ye jibaatɔ so kɔnɔ siga bɛ den fako de la n'o tɛ ba kɔni o dɔnnen don ka ban. Bi an b'an ka kibaruyaw daminɛ ni Segu ye Dakagun ale sanfɛla la festival sur le Niger a san 20 ye nin ye nin fɛrɛ kɛnɛ bɛ sigi ala ni Mamu Dafe ale sababu Segukaw olu fɛ yen dɛmɛbaw b'a la teriw bɛ a la balimaw bɛ a la min ye Segu cɛ n'a muso yɛrɛmara kafo maa bɛɛ lajɛlen n'u ka taa fara gouverneur kan san 20 in kɔnɔna na u ye festival minɛ k'a jɔ bi sibiri n'o o ye tubabukalo tile 27 ye ja belebeleba fɛn fɛn taara festival hukumu kɔnɔna na o bɛɛ bɛna warɛntɛ maaw ye bi Segu nɛgɛ kanɲɛ 17 waati min na Namibi ale ka 8e de finale bɛ ci waati min o b'a sɔrɔ Segu festival sur le Niger fondation na an bɛ k'an ɲɛ damu jaw la o la sa ka bɛɛ fo maa minnu sera Segu maa minnu bɛ Segu minnu bɛ sira la ka taa ko ɲinan ta k'a tɛ kɛ basi ye min na bɛ dɛsɛ sabula festival kɛlen don ka su kɛrɛnkɛrɛnnen 3 o boloda su fɔlɔ o ye alamisa nata ye Master Sumi Gaspi Iba Wan a tɔ bɛɛ lajɛlen ka taa fara Milmo ninnu kan u bɛɛ lajɛlen ani Katikaw ka mɔgɔnin u bɛna t'u bila u fila ni dɛbɛ la Cheikh Tidiane Seck ale ka yamaruya kɔnɔna na ka taasibila kɛ o ye alamisa ye juma su wele bilalen don belebele ma belebelew ka belebele no o ye Salifu Keita ye Salifu ale ti fɔ maa ye tuguni dɔnkilidako la an ka jamana kɔnɔ Manden Sorofo kɔnɔ ale welelen don a ka taa Segukaw olu baro sibiri sa no o ye ko yɛrɛ gintanba ye n'a bɛ fɔ ma ko samedi national Segu kɔnɔna na o don u ye wele bila Sidiki ma
kabi a bɔra Bercy n'a ka jama ye a n'a ka jama bɛna taa cu da ka gun kan min b'u kun n'u kan cɛ k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna donc festival sur le Niger ale ta ko 20 san 20 ɲɛnajɛ dɔw bɛna kɛ danganda la foire bɛ sigi a la baro sugu bɛ kɛ a la diɲɛ ma mafalen bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ seko ni dɔnko la ka na baro sigi kɛ ka tila k'a denfaya k'o ta k'o di son excellence Assimi Goïta ma baaraw kurumbo karili daminɛli o ye alamisa nata ye segukaw olu fɛ yen n'o ye cérémonie officielle d'ouverture ye nka ɲɛbila baaraw olu bɛɛ lajɛlen daminɛna ka ban Segu fara place tɛ yen ni maa min b'a fɛ ka taa i n'i ka dɛbɛ ka t'i bolo wala i ka bilali i ka t'i da o kan n dɔgɔnin so tɛ Segu tuguni n'an bɔra o la wolomasiri tabaw olu ye kibaruya di ko nin kalo in tile 25 maa dɔw tun b'a fɛ k'i fari filɛ olu la ɔnborikaw fɛ yen Gosi mara la u ye taa tugu olu la min ye nin kalo in tile 26 n'o ye kunungo ye kɛnparanakaw fɛ yen finitigiw ye wuli ka jɔ kɛ ka taa tugu Bamacɔgɔlɛ ni wawale kɛbaw la u taara k'u ka minɛn caman fililen to yen u y'u ka su fofo ka taa n'o ye u bolo tile 25 tile 26 jan fɛn fɛn danna sɔrɔsiw ɲɛ an ka wolomasiri tabaw ɲɛ Tiringakaw olu fɛ yen Ure Senu Ure Dani ani Lere Kaɲakayan fan fɛ finitigiw ye nin bɛɛ lajɛlen maa bɛɛ lajɛlen da walo ka t'u bɛɛ lajɛlen fa fu u y'a jira k'a fɔ ko chef d'état-major général de l'armée k'a b'an ka finitigiw fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la nin baara in na ko wa fana k'u k'u cɛsiri baara min daminɛlen filɛ nin ye u k'u jija k'a kɛ fo ka se a dan na wolomasiri tabaw k'u ka munumunu salo belebeleba min bɛ sen na nin waati in na a bɛna t'i bolo Togo Segu Baɲangara ani Moti mara kɔnɔna na sabula kulekan bɛ ka bɔ yen su ani tile duguladenw kɔni kamana gannen n'o yen fanw na k'o baaraw olu bɛna daminɛ Mali ni Algérie Amara Mali de ko Algérie ma an de ye accord signé a ti nafa ɲɛ an ye tuguni banbanciwale ni jugawale kɛbaw ka ca a ko in na aw bɛ ka min fɔ o tɛ ka se ka kɛ anw ma lafiya fosi ye aw kan ka baara mun kɛ a ma ɲɛ ni mɔgɔw y'u ɲɔgɔn furu siri n'u k'u ti ɲɔgɔn fɛ furuboloma e ka mun e t'i ta kɛ namunamina ko ayi ko fɔ jagoya ni fin de la an ka to olu nɔfɛ olu k'an nunjuru sama k'an ka sanu bɔ k'an ka gazi bɔ k'an ka pétrole bɔ k'an ka dugujukɔrɔ nafa bɛɛ lajɛlen don u sago la u ni Faransi Amara anw ɲɛ yɛlɛla fɔlɔ se dɔ kun tɛ anw ye bi se bɛ anw ye nka Amara kunungo ye Algérie ka bataki n y'a ta k'a sɛbɛkɔrɔ kalan Algérie ye filiba de kɛ o fili ye mun ye o ye k'a fɔ Algérie jamana ɲɛmɔgɔw u ye bataki ci u ma hali sara an ka farancɛla fanga mɔgɔw la u y'u ɲɛsin k'u ka kuma ɲɛsin malidenw de ma directement c'est comme sisan ni ɲɛmɔgɔ fosi tɛ anw ka jamana kɔnɔ yan o y'u ka fili fɔlɔ ye a filanan ye min ye i b'a sɔrɔ se wɛrɛ bɛ Algérie ye bi maa wɛrɛ bɛ yen bi n'o bɛ Algérie dɛmɛ bi sɛbɛn in kɔnɔna na Algérie ka sɛbɛn kɔnɔna na a ye irisi ta a tɔgɔ ma k'o de bɛ ka Mali dɛmɛ o de bɛ ka Mali kɛnɛ k'o de bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ Mali ye ko ka n'i ko ko force étrangère dɔ force étrangère fila de bɛ Mali la yan donc i b'a sɔrɔ irisi ye kuma minnu fɔ ani irisi bɛ ka baara mun kɛ Mali la o tɛ bɛn Algérie ma u y'o fana ta o tɔgɔ ma ka kuma kɔnɔna na Amara fɔlɔ MINUSMA bi yan Barkhane bi yan Takuba bi yan EITM bi yan n t'a sidɔn bɛɛ bɛ yan ni jugawale ni Bamacɔgɔwale kɛbaw bɛ k'u sago kɛ sanu bɛ ka bɔ pétrole bɛ ka bɔ gaz bɛ ka bɔ an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a cɛ ka taa n'a ye Algérie kɛlɛ tɛ ban sisan mɔgɔw nana olu nana ka na anw dɛmɛ an n'u ye kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ k'an jɔ an kolo la ka jɛkulu marafatigiw gɛn u yɛrɛ ko k'u kɛra terroriste ye k'u bɛɛ gɛn ka bɔ jamana kɔnɔ n'an ko an tɛ accord la aw ta kun wa an t'a la bi an t'a la sini an sɛbɛkɔrɔ tɛ an t'a la jamanadenw ko cogo di Amara yanni jamanadenw cɛ baara in kɛlen n'o ye k'a fɔ ko an sen tɛ accord la Algérie yɛrɛ ne ma min faamuya olu ka ko la aw ko aw bɛ bɛn ni sabati anw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ minnu ye anw ka bateau bon an ka sɔrɔ justice bɛ ka mɔgɔ minnu ɲini an ka armée ye wulikajɔba minnu kɛ o bɛɛ kɔfɛ aw taara olu mɔgɔw bɛ mara aw fɛ aw bɛ fɛ cogo di aw ka kɛ anw ka bɛn ɲɛnabɔbaga ye aw bɛ bɛn jumɛn ye ɲɛnabɔ o de la kunu Ablaye Diop a ye wele bila RISU ka ambassadeur ma
baara mina na kɛ cogo di bɛn min mina na kɛ Mali kɔnɔ a mina na ɲini cogo di marifa tɛ ta maa kama mugu tɛ ta maa kama kabilatigiw sengolaw dugumaabaw dugutigiw diinɛ ɲɛmɔgɔw olu le bɛna wele ani jamanaden bɛɛ lajɛlen a ye n'aw sigi aw ka kuma an bɔkun fɔlɔ la accord la y'o ye filanan ye mun ye jamanakuntigi ye laɲini min kɛ n'o ye k'a fɔ malidenw yɛrɛ ka ko ka ɲɛnabɔ u yɛrɛ fɛ yan a kɛkun ye o ye k'an yɛrɛ ka ko ta bɛrɛ la an yɛrɛ bolo an yɛrɛ k'an sigi ka kuma kɛ a sabanan ye min ye o ye k'a fɔ bi Mali bɛ taa sira kura min kɔ o tɛ se ka ɲɛ cogo si la ko Mali kungo bɛ ta ka yaala ka taa diɲɛ kɔnɔ Diop ye nin ɲɛfɔ kunu Irisu ka ambassadeur ye o kɔfɛ o kɛnɛ ka Wage tun bɛ yen colonel major ministre de la réconciliation ale fana tilala ka jɛkulu marifatigi fɛn fɛn tun bɛ n'u bolonɔ don bɛn sɛbɛnna n'u ko k'u jɛra n'a ye ko baara min bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ a y'u bisimila a ko Mali bɔra accord d'Alger kɔnɔ colonel major Ismaël Wage ko ten ko nka ko Mali a bɛna maliden bɛɛ lajɛlen bila a ka hakɛ kɔnɔna na marifa tɛ ta burudamɛ kama marifa tɛ ta fɛn kama sabula a bɛ dɔw kun na u bɛ ka yaala k'o kuma in fana fɔ ko bi ko Mali kɔrɔnfɛn fan fɛ ko burudamaw de ka ca o ye nkalonfin de ye u ka ca yɔrɔ min na o ye Kidali région ye hali o yɛrɛ bi n'i ye kimɛli kɛ i bɛ taa bɔ fɛn kan min t'o ye parce que Kidali minɛli ni sisan cɛ n'i ye jama lajɛ hali a telela bɔli la i b'a faamuya min bɛ sen na nka an ka tɛmɛ o kan an mago t'o la nin waati in na an bɛ min nɔfɛ bɛɛ ka bɛn bɛɛ ka don da kelen fɛ jamana ale bɛ se ka lafiya cogo min o hukumu kɔnɔna na min ye maa mafalen dɔ ye a don kelen da kelen a ma Mali janfa n'o ye Amanokal Nasser ye ale ye maa min ye misali ye sabula kabini nin kɛlɛ ninnu ni ko ninnu daminɛna ale ko Mali ka kelenya Mali ka sinsin Mali ka yiriwa Mali bɛ se ka taa ɲɛ cogo min ale y'o k'a ka baaralan ye bɛn ni kelenya bɛ sɔrɔ sira o sira fɛ a y'o baaraw kɛ jɛkulu minnu tun bɛ u ka marabolo kɔnɔna na n'u ka yɔrɔw la a y'a f'u bɛɛ ye u ka don faso ka gun kɔnɔna na mɔku sira fɛ o baaraw olu kɛra bi ni maa bɛ yen basigi ni lafiya ka di maa min ye Kɛlantasaru ka Amanokal don Nasser ale bɛ se ka ta misali la baaraw kɛcogo ɲuman ani minnu bɛ yen bi n'a bɛ ka olu kɛ malidenw ko cogo di ko accord de paix ko min ye a lawaleyali ye ni ministre bɔra ka a kuma fɔ k'a ko banna k'a bɛnna u ma min ye Ablaye Mayiga ye k'o ye min fɔ ko n'i y'a ka kuma ta k'a jateminɛ k'a bɛ yira k'a fɔ bi min ye bɛn sɛbɛn ye a ma se ka lawaleya don kelen maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ nana ko ka se ka bɛnko in sigi sen kelen kan u ma se ka kɛ laɲini caman kɛra jɛkulu fɛ ka laɲini kɛ gouvernement fɛ taama mɛnɛ sisima bɔ bi min ye société civile maaw ye u ko ko olu nisɔndiyalen don Adama Traoré ale ko min ye nin ko in ye ko accord ko in ko Mali janfara a mɛnna ko yɔrɔ caman na ko n'i ye sɛbɛn in ta k'a lajɛ k'a bɛ maliden dɔ fisaya ni dɔ ye ko sɛbɛn in fan bɛɛ lajɛlen ye janfa ni namara ye ko o de la olu kɔni tun y'a fɔ a mɛnna k'u tɛ accord ko la bi u t'a la sini fari an ka wuli Modibo Sidibe ale ka tɔndenw ye bugunatigɛ bila bɔlɔlɔ sanfɛ k'a jira k'a fɔ depuis accord signera 2015 olu kelen de ye parti politique ye min ko ko a t'a la bi a t'a la sini a tɛ jɛn ni accord finman n'a jɛman ye wa a bɛ se bɛ kɛ yaasa a kana na lawaleya jɛkulu minnu bɛ yen ne olu fana sigilen don sen kan n'olu ka ɲɛmaa ye Cheikh Umar Sidibe ye olu fana y'a jira k'a fɔ ko bɛn sɛbɛn in ko k'a bɔ a ma ko o yɛrɛ de ɲɔgɔn tɛ ko sabula ko Mali ye dɔ kɛ tibitaba la wa min ye Algérie ye k'o ka kuma labanw a n'a ye waleya minnu kɛ k'o jira ko b'a jira k'a fɔ ko Mali kun kan k'a yɛrɛ ta k'a bɛ bi ko tɛ min ye fasodenw ye u ye ɲininkali kɛ sa ko jɛkulu minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ caman kun bolo bɛ nin bɛn sɛbɛn lawaleyali la k'olu yɛrɛ caman fana ko bi ko an ka bɔ nin kɔnɔ ko dɔ kɛra ten ko nɔn tɛ min ye laɲini ye k'o tɛ se ka sabati cogoya si la o la sa u y'a jira k'a fɔ ko min ye jamanadenw ka laɲinibaw ye ko olu kan ka sigi sen kelen kan k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ bugunatigɛ sɛbɛn minnu bɛ yen ni olu kan ka kɛ jamanadenw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na sa ko k'o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ jamana yɛrɛ k'a ka jamanaya baara kɛ min ye universitaire dɔ ye n'o o ye Pierre Claver Bakɔrɔba Traoré ye ale ko Mali gouvernement k'a ye décision min ta nin ye ko nin yɛrɛ de cɛ ka ɲi ko sabula bi min ye fanga ye n'o ye ka baara kɛ ni fanga ye o se bɛ a ye seulement ale jɔrɔnen don min na sa o ye Mali ni Algérie yɛrɛ cɛ ko bɛna kɛ cogo min école karamɔgɔ in kɔni ka kuma na a ko dialogue min bɛna sigi ni jamanakuntigi y'o bila sen kan ko o yɛrɛ de ye solution ɲumanba ye fɛɛrɛ tɛ tɛmɛ o kan fiyewu ko ka Mali basigi k'a latilen k'a bila sen kelen kan douanelakaw
olu ka donba tun bɛ kunu diɲɛ seleke naani kɔnɔna na san o san janvier kalo tile 26 o ye douane mɔgɔw ka tɔgɔla don ye Bamakɔ kɔnɔna na sa maa mafalen caman de welela k'u ka taa barosigi kɛ barosigi min ye douane ale bɛ se ka musaka sɔrɔ cogo min n'a ka maaw ye maa minnu n'olu mɛnna baara la yaasa a ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogo min waleya in kɛra barosigi ye barosigi min sigira sen kan sa miniti 15 ni ɲɛfɔli kɛra o la yaasa ka ko bɛɛ lajɛlen kun don sa min ye douane mondiale ye ale secrétaire général ka bataki o kalanna maa min fɛ o kɛra colonel Ablaye Mayiga ye a y'a yira k'a fɔ ko ɲinan ko min ye douanelakaw ye k'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ko bɛɛ lajɛlen bɛnnen don u ni maa minnu bɛ baara kɛ kɔrɔlen kabi bi tɛ ka dɔ fara o kan cɛsiri ni wulikajɔ ni timinandiya yaasa ka se ka baaraw kɛ baara minnu bɛ a yira k'a fɔ ko douanelakaw ko olu sen bɛ ko la kabini bi ko tɛ min ye douane ye ka sɔrɔ kɛ ka sɔrɔ kɛ ka tɔnɔ fana sɔrɔ ka tila ka yiriwali baaraw kɛ min ye sigira lakanaw ye ko u k'olu bɛɛ lajɛlen don u senkɔrɔ sabula min ye sɔrɔ ye ale tɛ taa fiyewu ni i tɛ se ka bɛrɛ don kow la bɛrɛ minnu na min ye douane yɛrɛ ye a yɛrɛ bɛ baara kɛ yɔrɔ minnu na olu bɛɛ lajɛlen ka kɛ ko min ye yɛlɛmaba ye sa n'o ɲininen don douanelakaw fɛ ko bɛ tali kɛ min na u yɛrɛ seko n'u dɔnko u bɛ se ka baara minnu kɛ ka bolodi ɲɔgɔnma kɛ yaasa u ka cɛsiriw bɛ to sen na sɛbɛn in ale kalanna maa min fɛ o ye colonel Ablaye Mayiga ale douane maa ye ko n'i ye ɲinan u ka sigi yɛrɛ kuma ta k'a lajɛ k'a bɛ tali kɛ baara min na o ye ka se ka douane ka dɔ fara a ka cɛsiri ni timinandiya kan wulikajɔw ka se ka kɛ min ye douane directeur général ye sa ale ka kuma na a ye taasibila kɛ ka ɲɛsin douanelakaw ma minnu binna kɛlɛdagaw la kɛlɛtigɛden minnu binna an ka jamana kɔnɔ min ye jamanadenw ye ale ni sɔrɔdasiw a ye taasibila kɛ olu bɛɛ lajɛlen ye a y'a ɲini maa minnu nana kɛnɛ in kan sa k'u ka o taasibila kɛ inspecteur général de douane Amadu Konate a ko nin waati in na ko fo maaw k'a dɔn k'a fɔ bi ko min ye ninjugawale ni bamacawale kɛbaw ye olu tɛ se ka se sɔrɔ suguya si la an ka jamana kɔnɔ wa journée internationale de douane k'o fana ye sababu y'ale bolo min b'a to bi tarikuw la o bɛ se ka kɛ bɛrɛ ye cogo min na ka kɛɲɛ ni douane ale ka wulikajɔ ye Amadu Konate ko k'u ye siginiden min ta ni kuma bɛ ka kɛ o kan ko kumaw la ko n'i y'o ta k'o lajɛ ko b'a to douane yɛrɛ bɛ dɔ fara a ka se kan a n'a dɛmɛbaga kɔrɔ minnu bɛ yen ni olu ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka taa fara kɔrɔlenw kan yaasa ka se ka kow sinsin a ko k'olu ka laɲiniba ye min ye douane ko hukumu kɔnɔna na ɲinan k'o ye k'a fɔ sɔrɔ min bɛ yen n'u tun y'o kɛ salon ka se ka dɔ fara o kan sabula ko ne ye douane yɛrɛ minɛ k'a lajɛ k'a kun fɔra olu ɲɛna k'u kun ka fɛn fɛn kɛ sɔrɔko la k'olu tɛmɛn'o kan koyi k'o sɔrɔla mun fɛ douane yɛrɛ baarakɛcogo douane baarakɛlaw yɛrɛ ka timinandiya ni wulikajɔ ani u dɛmɛbagaw ni u baarakɛɲɔgɔnw olu ka wulikajɔ ko journée mondiale de douane inspecteur ko a tɛ se ka i da tugu a la fiyewu n'o ye Amadu Konate ko n'a ma foli kɛ ka i munumunu ka salon u ye min kɛ ɲuman na ka se ka o fɔ maaw ɲɛna san wɛrɛ u b'a fɛ ka min boloda ka se ka dɔ fɔ o kan ko n'a kun fɔra olu ɲɛna ko douane k'a kun ka se k'i jija sefa wari miliyari 7,750 n'a kun kan fɛ k'u kun kan ka o de ɲini ko nka k'olu taar'u yɛrɛ sɔrɔ fo miliyari 721 na ko n'i y'o taga olu kun kan ka miliyari min ɲini o kun ye miliyari 721 de ye nka olu taar'u yɛrɛ sɔrɔ fo miliyari 758 na n'a kun kan fɛ k'u tɛmɛn'a kan ni 37 ni buruburu 200 ni kɔ ye miliyari la ko o min filɛ nin ye k'a bɛ fɔ de ma k'u ka réalisation sera ka kɛ 100 siradala 105 ye ni buruburu 16 ye k'u y'o sɔrɔ san 2023 kɔnɔna na o kɛra cɛsiri ni wulikajɔ ye wa min ye douanelakaw ye k'u bɛna dɔ fara o kan ɲinansan kɔnɔna na k'a fɔra u ɲɛna k'u ka min ɲini o ye sefa wari miliyari 7,95 ye ko o laɲini ko n'ala sɔnna a ma ko douane bɛna na wulikajɔ kɛ yaasa ka se ka o sabati douanelakaw ka nin ko in hukumu fana kɔnɔna na u ka maa 20 bɛ yen u ye jɔnjɔnw ta ka di olu ma maa minnu ni olu ye baaraba kɛ douane kɔnɔna na o lajɛ in fana kɛra u ka direction générale la Samankɔkaw fɛ yen cérémonie in sa n'o kun kɛlen don o bɛɛ lajɛlen kun bilalen don ka Ablaye Traoré ale ɲɛna ni ale ye grand chancelier de l'ordre national ye Sarafuru Gueye ale ni douane maa mafalenbaw bɛɛ lajɛlen inspecteur général de douane yɛrɛ n'ale yɛrɛ ye ko in ye ale tun bɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu ni jɔnjɔn ka sa olu kɔni dɔw dira olu ma douane directeur danga n'o o ye Ahmed Agboya ye ale ye bɛɛ fo sabula maa minnu bɛ yen n'olu ye jɔnjɔn sɔrɔ olu tɔgɔ la a ye tanuni kɛ ka bonyamasegin kɛ bɛɛ lajɛlen ye kɔkan kibaruw la sa CEDEAO maaw ko olu ma se ka se halisa Niger
Nigeria yira k'a fɔ ko olu kɔni dabali de banna sabula seereya kungo k'olu ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa cogoya min na u bɛ se ka don u ka jamana kɔnɔ ka na u ka sigikafɔ kɛ ko o ko ma se ka sen sɔrɔ Niger ale y'a yira k'a fɔ ko ale ka jamana ka nin waati in na min ye maliden dɔw ye ko olu bɛ olu fɛ yen o maliden ninnu sa n'o bɛ se maa caman ma ko u bɛna na olu maa 1000 ni kɔ ma maa 190 ni kɔ ma ko u bɛna na olu dɛndɛ ka na n'u ye Mali la min ye minɛn dɔw ye o bɛ u bolo kibaruya ninnu an bɛna tila ka olu bɛɛ lajɛlen fɛsɛ ka olu da bɛɛ lajɛlen tulo kan kan ko ta nasira la sa an b'a yira la k'a fɔ ko 8e de finale bɛ daminɛ bi nɛgɛ kanɲɛ 17 min ye Angola ye ale ni Namibie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Buakekaw fɛ yen nɛgɛ kanɲɛ 20 Cameroun ale ni Nigeria o ye ndolatiba ye o bɛ kɛ Stade Félix Houphouët-Boigny kɔnɔ sini dimanche sa Guinée équatoriale ale ni Guinée Conakry olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ kɛ Alassane Dramane tɔgɔ la ndolati kɛnɛ na Égypte o waati kelen na nɛgɛ kanɲɛ 20 ale ni RD Congo bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ San Pedro kaw fɛ yen ntɛnɛndo Cap Vert ni Mauritanie olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Félix Houphouët-Boigny tɔgɔ la ndolata tɛnɛ na nɛgɛ kanɲɛ 20 min ye Sénégal ye ale ni Côte d'Ivoire bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Yamoussoukro kaw olu fɛ yen min ye nɛgɛ kanɲɛ 17 sa tarata don Mali ale ni Burkina bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Korogo kaw fɛ yen Maroc ale ni Afrique du Sud olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ San Pedro nɛgɛ kanɲɛ 20 Coupe d'Afrique a kɛnɛ kan an y'a yira k'a fɔ fana min ye an ka dege karamɔgɔ ye ko a n'a ka maa tɔw bɛɛ lajɛlen minisiri ale bataki bɔ k'a yira k'a fɔ ko a b'u fo ko k'u waleɲuman dɔn u ka kalifiyeli la ko ka kɛ ni jamanakuntigi ale ka laɲini ye laɲini min sigira sen kan ko yaasa u ka se k'u ka musakaw sɔrɔ teliya la k'u ka wari bɛɛ lajɛlen n'o ka prime de victoire ani qualification k'a bɛɛ lajɛlen cira u ka comptes kɔnɔ joueurs ale ni encadrement mɔgɔ bɛɛ lajɛlen u b'a yira k'a fɔ ko yɛlɛma min kun fɔra minisiri fɛ a ye layidu timɛ sabula u y'a yira k'a fɔ ko don ka wari don bolo la tuguni k'o banna hali n'o y'a sɔrɔ o tɛ bɛɛ lajɛlen fɛla ye amara an kun y'an pan kunnafoni dɔ kunna an bɛna a di maaw ma u ka se k'a faamuya bɛn sɛbɛn na waleyali hukumu kɔnɔna na jamanakuntigi ale ye sɛbɛn belebeleba dɔ ta kunu ko min bɛ jɛkulu sigi sen kan fɔ min ma sa ko comité de pilotage intermalien du dialogue intermalien pour la réconciliation nationale ko min ye jɛkulu in ye sa jamanakuntigi a y'a yira k'a fɔ k'a ye sariya sunba lajɛ ka sariti lajɛ sariya kisɛ minnu b'an ka jamana kɔnɔ ko kuma in sigilen fɔlɔ ye ko jɛkulu sigira faransila fanga ɲɛmaa fɛ jɛkulu min tɔgɔ ye ko comité de pilotage du dialogue intermalien pour la paix et la réconciliation nationale sigininden filanan b'a yira k'a fɔ ko min ye jɛkulu in ye k'a sigilen don cogo min na a kan ka baara kɛ cogo min na o bɛɛ lajɛlen dantigɛlen don nin ko in kɔnɔna na min ye jɛkulu in ye a kan ka baara mun kɛ o ye ka terme de référence baro sugu bɛna na kɛ kuma minnu kan k'o kɛ ka atelier national k'o sigi sen kan k'o baara kɛ min ye programmation ye ka coordination kɛ ka supervision kɛ ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ kuma in bɛ se ka kɛ cogo min na jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan o bɛɛ lajɛlen bɛ a la wa fana a kan ka fɛn dɔw sigi sen kan mun b'a to a yɛrɛ ka plan de communication a bɛ kibaruyaw di cogo min na maaw ma min ye kuma kɛrɛnkɛrɛnnen min kan ka kɛ jɛrɛ in hukumu kɔnɔna na fana a kan k'o sɛbɛn fana sigi sen kan u y'a yira k'a fɔ ko min ye comité national pilotage dialogue intermalien pour la réconciliation ye k'a kan ka sigi cogo min na k'o de filɛ nin ye président kelen bɛ a la vice-président kelen bɛ a la rapporteur kelen bɛ a la rapporteur général adjoint o bɛ a la ani a kɔnɔna maaw sigininden 4nan b'a yira k'a fɔ ko min ye comité in ye ko maa min kan ka ko sigi sen kan sa n'o y'a président ye ale ka baaraw bɛnnen don ka réunion sigi sen kan ka réunion boloda ka se ka réunion k'olu bɛɛ lajɛlen lafɛ min ye atelier national de validation de termes de référence ye k'o ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka jamanakuntigi ka to ka kumaw ɲɛfɔ ale ye baara bɛ ka kɛ cogo min na wa n'a tilala fana a ka sɛbɛn bɛɛ lajɛlen n'a y'o ban'o la a b'o rapport ta k'o di jamanakuntigi ma vice président n'o ye dankan ye ale bɛ se ka ale nɔrɔ bila ni a tɛ yen don min na rapporteur olu kɔni ta ye sɛbɛnni ye min ye tɔnden tɔ jɛkulu mɔgɔ kɔnɔmɔgɔ tɔw ye olu kan ka don baaraw la baara minnu bɛ yen bi ni o bɛɛ lajɛlen tɛna se ka jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ ka baaraw tila ko wa fana ko min ye comité in ye k'a bɛna sigi sen kan min ye jamanakuntigi ale yɛrɛ nagakɔrɔla la a n'a ɲɛma comité de pilotage fana ko a bɛ se fana ka maaw wele min ye maa mafalenw ye ka olu ɲininka yaasa a ka baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na ko comité k'a bɛ a ka jɛrɛw kɛ a ka ɲɛma o ka yamaruya kɔnɔna na wa décision mana bɛ sigi u kan ka jɛrɛw kɛ wagati o wagati n'u bɛna na décision mun ta bɛɛ lajɛlen kan ka jɛnɛ a ye comité k'a kan a bɛna créer ka sigi sen kan ka baarakɛ bolo fana dilan yaasa a ka baara bɛ se ka ɲɛ a bolo cogo min na ko maa minnu bɛna na ye comité in kɔnɔna na ko musakanin bɛna na d'u ma yaasa u ka se ka u ka baara ninnu kɛ
i n'a fɔ furancɛla fanga yɛrɛ y'a ɲini cogo min na wa fana ko furancɛla fanga ɲɛma ale bɛna fɛɛrɛ ni dabali tigi sen kan yaasa musaka minnu bɛna d'u ma ka se k'o bɛrɛ fɔ min ye musaka tɔw ye sa n'o kan ka kɛ komite kɔni ka baara kɛcogo ye k'o bɛ taa budget national kɔnɔna na nin décret min filɛ nin ye ko a bɛna ta ka bila min ye journal officiel ale kɔnɔna na Bamako nin kalo in tile 26 min ye furancɛla fanga ɲɛma colonel Asimi Goïta ale y'a fa siri bi ta an b'o bila yan n'Ala sɔnna a ma sɔɔni sisan Amara ale bɛna kana se ka jeu pronostic kɛ ni jeu pronostic banna sa ndulatan yɛrɛ sa ani Kiba Jalo na ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan min ye kibaruya tɔw ye an na olu da aw ma su kɔnɔna na sabula nin waati in na an b'a dɔn k'a fɔ a ko a ma nɔgɔ ndulati sɔɔni sisan ale bɛna daminɛ an tɔ tora miniti damadɔni ye a k'an bɛn waati wɛrɛ